Filaburulow ani lo fumanw lo filɛ nin ye dɔn yira la yan. Nin tun y'a san 4 ye ko Dedugu min filɛ nin ye kilomɛtɛrɛ 230 ni Wagadugu tilebinyanfan ye, nin ɲɛnagwɛba sugu nin tun ma kɛ tuguni. Nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye ko Festima, Festival international des masques de Dedugu, bɛ kɛla kabini san 2020. Wa o fana, hali n'a k'a sɔrɔ lakandako gɛlɛya bɛ mara nin kɔnɔ. A bɛ kɛra babu min kan fana, o ye lo lɔnko, seko, kɔrɔlenko ani ka taa ɲɛ ka kisi hali ni gɛlɛyaw bɛ yen. Asama, Association pour la sauvegarde des masques ɲɛmɔgɔ Léonce Ki, ale min ye sanfɛ kalanso kalanfa ye, b'a ɲɛfɔ an ye. Asama o ye nin ɲɛnagwɛba nin labɛn. San 2022nan, an tun kan ka festival ka tile 13nan dɔ kɛ, 16nan dɔ kɛ, mais Ala ni bana jugu kama, Ala ni mɔgɔ juguw kama, a kɛra sababu ye an ma se ka ale kɛ. Donc o kama lo ɲinan na an banbana ko ni ɲinan fana tɛmɛna, a tɛna se ka ɲɛ, parce que ni mɔgɔw b'u festival ko fɔra, u b'a dɔn ko san fila fila lo a bɛ to ka kɛ. Donc o kama lo an banbana, an sera ka k'an tigɛ don ɲɔgɔn na ka kɛ sababu ye an ka se ka o festival kɛ ɲinan na. Léonce Ki ka fɔ la, Burkina Faso ka kan ka taga ɲɛ k'a ka dɔnko, seko ani kɔrɔlenkow yiriwa, hali n'a k'a sɔrɔ lakandako gɛlɛya bɛ mara dɔw kɔnɔ. Mun kama fana Burkina Faso dɔnko, seko ani kɔrɔlenko jɔyɔrɔ ka bon nin Festima labɛn tako 16nan nin na, hali ni a kɛra ka damakɛɲɛ Burkina Faso mumɛ kɔnɔ, mara 27 lo y'o nin tagara. Jɔyɔrɔba yɛrɛ dira dugusenw ma minnu maaw bolila juguw ɲɛ ka na sigi Dedugu. O ka low sera k'o yɛrɛ labɛn kabini Dedugu k'o nin ta nin ɲɛnagwɛba nin na. Ko a mana kɛ lo fumanw ye, finimanw walima faraburumanw, low jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ anw ka kɔrɔlenkow kɔnɔ. Ani Kulibali, maaw la lokuntigi, b'o ɲɛfɔ an ye. A ka laada bɛ an bɛ a bɛ ni san b'a fɛ ka yɛlɛ, an bɛ a laada daminɛ. Yan ko hali ni bana tun bɛ dugu kɔnɔ, a bɛɛ bɛ ban. Donc a bɛ hɛrɛ di ani sanji. I b'a dɔn, ni nin kɛra nin, an ka sɛgɛn nin, a bɛɛ bɛna ban. O ka se ka kɛ don maaw la dugusen bi ni a damana lo ye, lo jamanjanba yɛrɛ lo min ka kɛta dɔɔni lo. E ma ye, a bɛ Ala fo komi ale bɛ wuli sanfɛ ka Ala fo. Ala fana bɛ hɛrɛ di ani dugumakolo bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ quoi. Low ka kɛtaw sugu ka ca. Léonce Ki ka fɔta la, ale ye expert mondial du patrimoine culturel fana ye. Lo, a tɔnɔ ka bon an ma, puisque lo lo dun to k'an dɛmɛ ni mɔgɔ banna ka se ka olu bilasira ka taa an ka mɔgɔ minnu kɔnna an ɲɛ ka taa an lase o fɛ. Lo fana, n'a nana sɔrɔ ni kɛlɛ bɛ dugu la, lo bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔw bɔ ɲɔgɔn na. Lo fana bɛ kɛ sababu ye ka to ka sanji d'an ma. Donc ale fɛn nasɔn ninnu bɛɛ kama, an y'a ye ko lo fanga ka bon an ma. Donc n'an tɛ fɛ ko lo ninnu ka tugu, u kana tunu an ma, an ka ɲi k'an kun don a kɔrɔ ka se ka baara a kana na tunu. Voilà. Moussé. Oui. Voilà. Nin ɲɛnagwɛba nin bɛ kɛla Dedugu dugu kɔnɔna le la. Nin kɛra nisɔndiya kura waati ye ka di maaw bɛɛ ma minnu nana o nin taara. Aminata Wedarawogo yɛrɛ b'a tɔ kɔnɔna. N ye lo ninnu ye, a diyara n ye. Ne ɲa dara dugusen fila dɔrɔn lo kan, nka u y'a fɔ n ye k'a bɛna tila ka daminɛ nɛgɛ kaɲa 2 ra. O ra, n bɛna segin ka kɔnɔni kɛ, nka a diyara kosɛbɛ. E tun delila ka lo ye wa? Jabarani dɔrɔn kan lo an bɛ to k'o ye. Dedugu n'a laminiw kɔnɔ, filaburulow ani lo fumanw bɛ bɔ tile waati dɔrɔn le la. Sisan sufɛla la, lo sugu wɛrɛw lo bɛ bɔ, ni o ye lo finimanw ye, n'o b'o wele tugun ko sufɛ lo walima logbɛ. Ni u ka ɲɛnagwɛw ye, o bɛ nisɔndiya ani dagamu le di dugusenmaw ma sufɛlaw la. Festima labɛnbagaw ye layiru ta ko a labɛn min bɛna kɛ san 2 nata kɔnɔ, low ka bɔ an dafɛ jamanaw na bɛna o nin ta a ɲɛnagwɛba la. Gildas Da segimantɔ ka bɔ Dedugu, VOA Banbara tɔgɔ la.